dulu inte dulu gansaye dulu gwansange Haidara dulu inte dulu gansaye bani dulu inte dulu gwansange Haidara dulu inte dulu gansaye Ambalimaw anga fulini wale ɲuman be ka lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛmɛ ka ɲamada ni mayina a bisimila anga kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan kɛnɛ min ɲɛsinnen do Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyɛdɛ Sherifu Usman Madana Haidara ka kolowari jamana taama mɔ karamɔgɔ Haidara bɔra Mali jamana kɔnɔ k'i kolo di kunda kolowari jamana kan ka bɛn ni sibiri don avril kalo tile gale de ye taama don min bɛ bila kadara dɔ de kɔnɔ u ko kadara min mɔ ko silamaya ni sigiɲɔgɔnya l'islam et le vivre ensemble karamɔgɔ Haidara dimanche don Abijankaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen la ka kunbɛn nisɔndiya ni ɲaɲa ni kadara kɔnɔ an ka taamaden minnu bɛ kɛnɛ kan ye Ustaz Mokhtar Bagayogo Buya Jageli Kulibali Ibrahima Kulibali Jakarija Dambele olu sera ka dakuruɲɛ lasɔrɔ ka bɔ kanubaw yɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ Ansari yɛrɛ a ma ɲɛma dɔ olu ye u ka nisɔndiyaw jira u ka kuma galamaniw na an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ nisɔndiyara n tɛ se ka min fɔ ka s'a dan na karamɔgɔ mana don dugu o dugu la silaman bɛɛ a cɛ n'a muso bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kunnadiya de nana bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kisi de nana ani Ala ye maa o maa kanu ni hɛrɛ ye a bɛɛ bɛ nisɔndiya ni karamɔgɔ ka nali ye o la Ala ye anw minnu kɛ a ka kalandenw ye ka an tugu an nɔfɛ ni nin ye a san 20 ni kɔjan ye o la an bɛ fɛn dɔn karamɔgɔ la vraiment Ala ye an gɛrɛsigɛ min dɔnni n'a la o la karamɔgɔ nali anw fɛ yan an sigilen don a kan a mɛnna an bɛ ka kuranɛw kalan yaasa a ka latigɛ ka wuridiw kɛ yaasa a ka latigɛ ka masaba deli yaasa a ka latigɛ Ala de sɔnna Ala y'a latigɛ an bɛ Ala fo ka Ala barikada nisɔndiya min b'an tɔ si taara sabu ka Mukhtar Ala y'a kɛ kunu an sera Buwake Buwakeka bɛɛ y'a ye fɛn min kɛra karamɔgɔ kunbɛnni na alhamdulillah ne b'a fɔ yan ko mission accomplie cikun ɲana parce que an karamɔgɔ ka fɔ cogo ma an san 8 de bɛ ɲina ye an b'a fɛ k'an karamɔgɔ ye tumana min na ɲɛmɔgɔ k'a laɲini k'u b'an karamɔgɔ bila ka na ayiwa an ka wuri ka jɔ kɛ Ala sɔnna u k'an ci an taara an karamɔgɔ nɔfɛ an karamɔgɔ fɛnɛ a sɔnna bon o nisɔndiya dan tɛ o la anw bolo komi aw yɛrɛ b'o kalama a bɛ komi Madinakaw o ka kira kunbɛn don min na Alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam bɔra Maka don min ka taa Madina nisɔndiya min b'olu la o nisɔndiya ɲɔgɔn de b'anw na anw b'a fɛ yɛrɛ diɲɛ yɛrɛ de ka yɛlɛma an b'a fɛ diɲɛ yɛrɛ de ka yɛlɛma kɛ silamɛya de ye o de ka di anw ye parce que Haidara a nana ni fɛn min ye diɲɛ ka ɲɛtaga a nana ni o de ye Haidara de n'an kalan silamɛya kalan sɛbɛkɛ la silamɛya ka lɔn n'a yɛrɛ silamɛya kana siri fɛn na silamɛya k'a bolo a kana a bolo tan mɔgɔ ta nɔfɛ silamɛya yɛrɛ ka a yɛrɛ balo Haidara de nana n'o ye silamɛya ka jɔ n'a yɛrɛ a nana an kalan o la o de kosɔn Ansari bilama a wulila ka jɔ n'a yɛrɛ baara o baara kɛra a wari ma bɔ arabu la a ma bɔ farajɛ la a bɛɛ bɔra Haidara ka kalandenw de kɔnɔ o tuma na Haidara nana an kalan sɛbɛkɛ de la Haidara nana an kalan halalaya de la Haidara nana an kalan diɲɛ sabatili de la ni bɛɛ k'ale ladege ni silamɛ ale jɔra la yɔrɔ min na ni silamɛ bɛɛ jɔra yen degun bɛ silamɛya kan bi o tɛ kɛ o Haidara n'i ka Haidara ye i hakili bɛ jigin Ala la n'i ka Haidara ye n'a kumana a b'i kana bon o la mɔgɔ min bɛ ten ale nali ka jamana kɔnɔ walima i ka sigiyɔrɔ la o ye kisi ani nɛɛma o y'o nalen de ye o tuma na Haidara an tɛ se ka Haidara fɔ ka s'a dan na parce que a nana diɲɛ kɛ kelen ye Alahu Taala ka kiraw ci kun min kama o de ye dugukolo yɛrɛ ka nɛɛma ye Haidara nana o nɛɛma de di duɲa ma ne hakili la a ka wajuli min kɛ bi an bɛ k'a mɛn o tɛ dɔwɛrɛ ko silamɛya ye Ala ka diinɛ kelen de don silamɛya nana bɛɛ ka hɛrɛ de kama i sɔnna Ala la i ma sɔn Ala la a ko nana bɛɛ ka hɛrɛ de kama o tuma Haidara ko chrétienw yahudiyaw n tɛ diinɛlaw jobatelaw silamɛw an ka ɲɔgɔn to ɲɔgɔn ka balo dugukolo kan hɛrɛ la a nana silamɛw fɛnɛ fara ɲɔgɔn kan i kɛra wahabiya ye walima i kɛra sunamɔgɔ ye i kɛra tijaniya ye i kɛra kadiriya ye i kɛra shazaliya ye i kɛra shiya ye Haidara ko olu ye taga sira de ka Ala lasɔrɔ donc an ka kɛ kuluba kelen ka don da kelen ka bɔ da kelen ka Ala ka juruba kelen min na ka wolomali bɔ ani ɲɔgɔn cɛ
alhamdulillah discours ina karamɔgɔ ye min ye n y'a essayer ka dɔɔni fɔ o de la ka fɔ cɛ do min jɔra a mɔkɛ jɔyɔrɔ la ni ye a mɔkɛ ka histoire kalan kitabuw kɔnɔ k'a ka taabolow kalan kitabuw kɔnɔ ni o ye cogo y'i kamana guwan ni ye karamɔgɔ Hayidara lajɛ dɔrɔn i bɛ sin k'a dɔn ten min kun bɛ papier kɔnɔ ko a mɔkɛ y'o kɛ o de filɛ ka kɛ ale yɛrɛ fɛ kɛnɛ kan donc n ye olu n'a ɲɔgɔnnaw de fɔ ka tila a nan'i jɔ a mɔkɛ jɔyɔrɔ la cogo min ka kɛ diinɛ majigi ye sabu karamɔgɔ Hayidara bɛ na waati min bɛɛ b'a dɔn diinɛ kun nɔgɔra a mɔkɛ taara ka duloki sanuma min to diinɛ kan na bɔgɔ kun y'o fankelen bɛɛ ta karamɔgɔ Hayidara de nana ka na diinɛ kan na duloki ko k'a jɛ k'a saniya fɔ diinɛ yɛrɛ bɛ ka waso n'a ye bi diinɛ bɔcogo cɛ ka ɲi a diɲɛ kɔnɔ maa si tɛ se ka lebu fɔ diinɛ na bilen karamɔgɔ Hayidara nalen kɔfɛ fɔ n'i ma karamɔgɔ lamɛn bon alhamdulilahi an bɛna taa yɔrɔ minnu na welekan min bɛ n fɛ k'a lase olu ma o de ye bɛɛ k'i hakili sigi karamɔgɔ min bɛ ka na karamɔgɔ ɲɔɲɛbali de don a ka ko bɛ Ala bolo kabila a ma se nin na Ala y'a dilan wa an b'a dɔn Ala bolo b'a kɔrɔ mais karamɔgɔ minnu ma karamɔgɔ Hayidara ka laɲiniw faamu an bɛ wele bila olu de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u kana kɔfɛ kumaw lamɛn karamɔgɔ yɛrɛ natɔ don sisan u ka déplacer ka karamɔgɔ lamɛn n'i y'a lamɛn fɛn o fɛn b'i dusukun na n'o ye bana ye a bɛɛ bɛ furakɛ donc vraiment an t'a fɛ karamɔgɔ ka to kɔfɛ ka kɔfɛ kuma lamɛn sɔlɔ ala Muhamadi. Denmisɛnw kana sɔn ma k'u naani k'u bila maa fa la ko silamaya ka sabu kɛ dali masa y'a fɔ ka jɛya e maa o maa ni tugu k'i ma ɲɔ fa i ka dɔn k'a fɔ kisi t'i ye ka labana ka wele bila ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma o fana k'a lajɛ ka fɛɛrɛw tigɛ misiri kɔnɔnaw na ka se ka wajuliw minnu bɛ kɛ olu ka se ka lamɛn k'u sidɔn u fɛ ka sabu kɛ labɛn bɛ sabati silamaya jugu fɛ nin yɔrɔ ninnu de la ka bamanjiya wale ka a boloda o kuma na wuli ka jɔ ka kɛ nin sira ninnu ka se ka nwara da ninnu ye dakurunya damadɔw ye minnu sɔrɔla ka bɔ Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔ yɔrɔ yɔrɔ ni o ye a Seyɛde Sherif Usman Madana Hayidara ye a bisimila don yɛrɛ ka bɛn ni dimanche avril kalo tile fila ye lycée professionnel la Yopougon Kina Abidjan ni o ye Kolowari Faba ye. Ala b'a dɔn an b'aw fo an b'aw wale ɲuman dɔn mais toujours an bɛ nin wele in de da denmisɛnninw ye mais denmisɛnninw dama tɛ dɛ an b'a da gouvernement fana ye. Munna fɛn ninnu t'i kɛ kunfɛ a bɛ labɛn de a bɛ planifier de ou dans les mosquées misiriw kɔnɔ a bɛ labɛn de alors jamanaw fana k'u janto misiri kɔnɔnaw na u ka alimamiw ka wajuli lamɛn wajuli minnu bɛ na jamana ka lafiya jamana ka basigi silamɛw ka bɛn jamanadenw ka to lafiya la bɛɛ kɔnɔna na u k'olu jateminɛ wajuli min bɛna ninnu fɛn wɛrɛ la min t'o ye u ka dansiri olu la a bɛ daminɛ tan de n'a sera yɔrɔ dɔ la a tɛ se ka kunbɛn o b'a sɔrɔ u y'a ka denmisɛnnin bɛɛ hakili su mais karamɔgɔw fana ka kan k'u jija ka jɔ u jɔyɔrɔ la Ala ye min fɔ kira ye min fɔ u k'o fɔ mɔgɔw yɛrɛ ta la n'a hakili b'a la n ye nin fɔ a ye siɲɛ caman jakuma kama jakuma silamɛmuso sɛbɛnba dɔ bɛ yen a bɛ Ala bato kosɛbɛ a bɛnna kira tile de ma a bɛ seli kira ka misiri de kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam Sahih Bukhari de b'a lakari muso in ye jakuma de siri la a ma ji d'a ma a ma dumuni d'a ma minɔgɔ ye jakuma faga mais muso in ka seli caman ba ɲi a ka sun caman ba ɲi a ka nafila caman ba ɲi muso in sara min kɛ Alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko muso in taara jahanama kɔnɔ munna ko a ye bakan c'est-à-dire mɔgɔ min t'i hinɛ bakan na mɔgɔ min t'i hinɛ Ala ko ale t'i hinɛ o la maa o maa t'i hinɛ Ala mago t'i la
mais aw ka lajɛ nin ye bakan de ye jakuma kama mɔgɔ taara jahanɛmɛ kɔnɔ bon e ka jakuma to ye ka adamaden ni ta tan adamaden mɔgɔ min y'i tugu ka adamaden ni bɔ e k'o lajɛ tan diinɛ jumɛn bɛ maa bila nin na c'est-à-dire i ka kafiri hali n'i bɛ boli sɔn mɔgɔ o mɔgɔ bɛ hinɛ e bɛ se ka nin kɛ ka adamaden ni bɔ maa min bɛ hinɛ dutigi joli fagara ka bɔ a denw kɔrɔ cɛ joli fagara ka bɔ a musow kɔrɔ k'o bɛɛ tɔgɔ da silamɛya la ne t'a fɔ ko mɔgɔw don minnu bɛ silamɛya dɛmɛ dɛ non mɔgɔw de don minnu bɛ fɛ silamɛya ko ka dabila jakuya tɛ se ka maa kɛ diinɛ na o diinɛ bɛ dusukun de la ne bɛ ala fɛ mais ni ne ko n tɛ ala fɛ i ye marifa ta ko fɔ ne ka kɛ ala fɛ ni n siranna marifa ɲɛ n b'a f'i ye n da la n b'a fɛ mais est ce que dusukun sɔnna wa ne kun ye a seyɛdɛ sherifu usman madana haidara ka dakuruɲɛ tilaw ye a bisimilalen kɔfɛ dimanche avril kalo tile fila Abidjan Kolowari faba la yopugonkaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o dugujɛ ntɛnɛn avril kalo tile saba karamɔgɔ haidara a ye taama kɛ ni ka taa i ɲɛ da misiri dɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a Sheikh Maliki Konate ka misiri a taara i ɲɛ da o la ni ka dugawu don kɛ a ye ka laban ka dugawu ɲini a fɛ fana nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra an ka taamadenw ka wuli ka jɔ sababu la an ye min sɔrɔ ka bɔ ye an ka jɛ ka ɲamada o fɛ Asayɛdɛ Sherifu Usman Madana Haidara a kan dɛnɛndo wulikajɔw la a taara i ɲɛ da silamaya jɛkuluba min bɛ Kolowari jamana kɔnɔ u k'a ma ko Conseil supérieur des imams de Côte d'Ivoire ko ZIM a ma ɲɛma ni o ye Sheikh Bouakari Fofana ye a taara foli bila o la ka laban ka dugawu ɲini u fɛ u jɛra ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye nin bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn ni dɛnɛndo avril kalo tile saba ye Kolowari faba la Abidjan an ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka ninnu fɛnɛ kɛ ka se ka aw lasɔrɔ
o kadara kelen kɔnɔ min ye dantigɛliw ye o tɛmɛna maa ɲɛma filaw ni ɲɔgɔn cɛ a Seyid Sherif Usman Bandar Haidara ani a Sheikh Boubacar Fofana. A Sheikh Boubacar Fofana y'a jira k'a fɔ maa minnu ma na ɲɔgɔn kanu Ala kama dali masa ko ko olu tigilamaw kanuni o wajibiyara ale ka. Karamɔgɔ Haidara y'a jira ka dantigɛliw la k'a fɔ u na o na karamɔgɔ Fofana fɛ yen u dusukun laminɛ de bɛ bɔ a fɛ yen ka sabu kɛ jigiyaw bɛɛ balimaya siraw bɛɛ an fa Adama an'an ba wa an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la ni dancɛ yera jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ dancɛ tɛ silamɛya kɔnɔ. Ninnu ye dantigɛlikanw ye minnu dɛmɛna maa ɲɛma filaw ni ɲɔgɔn cɛ an ka jɛ ka an ɲamada o fɛ. illa al-mahabba fillah rasul yɛrɛ ko sallallahu alaihi wasallam an delila k'o fɔ yan nasiɲɛ joona na haqqat mahabbati lilmutahabbina fiya haqqat mahabbati lilmutazawirina fiya haqqat mahabbati lilmutabadilina fiya a ko a ka kanu wajibiyala mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ye ɲɔgɔn kanu ala yɛrɛ kama ni silama fila ye ɲɔgɔn kanu a ma kɛ dɔ wɛrɛ kosɔn a ma kɛ profiteri kosɔn a ma kɛ k'a fɔ affaire b'aw ni ɲɔgɔn cɛ a ma kɛ k'a fɔ ko awa sinji yɛrɛ b'aw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka ɲɔgɔn kanu ala kosɔn ko ala ko k'ale ka kanu wajibiyala olu ye o kanu kɔfɛ n'aw wulila fana ka taama ka taa ɲɔgɔn fo ale ala kama a ko ale ka kanu wajibiyali ye n'aw fana y'a bolo labɔ ɲɔgɔn ma ale ala kosɔn ale ka kanu wajibiyala ye o tuma na o kanu mun ye a bɛ komi ziyara in bɛ fɛn ye min m'an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ɲɛ ala la ala m'an sɔrɔ ɲɛ ala la ala m'an diya ala ye ka ala fana diya an ye k'a ka ziyara in kɛ jamana yɛrɛ ma karama ye ala m'o kɛra k'a kɛ harijɛgɛ ye ala m'o kɛra k'a kɛ nɔrɔya yɛrɛ ka d'a ma ala m'o kɛra k'a kɛ kana ye ka d'a ma ala m'o kɛra ala bɛ adamaden bɛɛ sɔn ta sɔn cogo la ala ye fɛn min d'ale ma bi a ye bonya min d'a ma ka silamɛya fana drapeau ta ka d'a ma o ye bonya ye ala t'o kɛla bɛɛ ye an fana b'a ɲini ala fɛ k'a kɛ silamɛya dɛmɛbaga ye ala m'o kɛla k'a kɛ silamɛya dɛmɛbaga ye ala m'o kɛla k'a yɛrɛ kɛ misɛnnin ye ka silamɛw cɛ kalan ala m'o kɛla an yɛrɛ bɛ waati min na nin waati in barawu ka ca fitina ka ca a ko kuraw ka ca k'an kisi ka bɔ fitinaw ma ala m'o kɛla mɔgɔ t'a fɔ k'a fɔ diɲɛ laban sera nka diɲɛ laban taamasiyɛn caman bɔla rasulu ye fɛn minnu fɔ o caman fɔla ni i taara bi ka taa don dubayi yɔrɔw la ka taa se bunjanw kɔrɔ pétrole tɛ yen foyi foyi tɛ yen rasulu ka hadisa ko bɛ bila i kɔnɔ hadisa min a fɔla ko ni kana ye waati min fantan sennakolon sagagbɛnnaw n'i kɔni olu ye tuma bɛ bunjanw la tuma min ka taa u kun fɛ diɲɛ bunjan bɛɛ la bunjan bɛɛ bɛ dubayi de bi foyi dun tɛ fo sahara sagagbɛnna kɔrɔw tunu n'i ko waati tuma ko tuma ko diɲɛ laban waati sera mɛ ala ka san n'anw ka san tɛ kelen ye ala ka don n'anw ka don tɛ kelen ye kosɔn ko caman bɛ kɛ bi a bɛ bala an na a b'an kɔnɔrɔ fili dɔw yɛrɛ fana bɛna kɛ u bɛna bala a b'an kɔnɔrɔ fili ala m'an kisi ka bɔ masigiw dajali ka fitina ma bawo n'o fitina fana sera ko bɛna kɛ a b'a adamaden dɔw ka limaniya bosi u bolo ala ka n'o k'an ɲɛna ala ka n'o k'an ɲɛna o ko an bɛ karamɔgɔ fo k'a barikala ala foni kɔfɛ ani ala barikala kɔfɛ k'a ko ɲumanlɔn fana a kɛra ka bonya la an kan bawo mɔgɔba de bɛ mɔgɔ wɛrɛ bonya depuis a nana san joona min a taara an fo so kɔnɔ k'a ta olu ma san o san n'a nana a bɛna ka na foli kɛ an b'a fola o la ko a ni ce ko a barikala ala y'a sara ala y'a fanga se ala y'an bɛɛ fanga se ala y'an bɛɛ dɛmɛ ka diinɛ in bɔ bolo la bi. wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqillah sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. kuma fosi tɛ n bilen an karamɔgɔ ye kuma bɛɛ fɔ ka ban n'o ye Sheikh Fofana ye a ka ca a san ka jan an na o na an bɛna jɔ an karamɔgɔ la ka foli k'a ye et puis ka dugawu fana ɲini a fɛ baaraw kɛcogoya la ala b'an seereya an mana fɛ don si fɔ ani courage ani sabati ani nisɔndiya de bɛ bɔ yan parce que a ma foyi yira an na silamɛya balimaya ani silamɛya kanu kɔ
o la n y'a fɔ n ka kumaw na Mali ni Côte d'Ivoire cɛ frontière bɛ yen mais Ala ka diinɛ tigiw ni ɲɔgɔn cɛ frontière tɛ mais o silamɛya kanu ani o badenya an karamɔgɔ Usayi Fofana a y'a yira an na san jan fo ka se bi ma Ala wasara jɔn seere an b'a fo an b'a barikada an b'a waleɲuman dɔn ani an nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen an ma foyi ye ni bonya tɛ an ma foyi ye ni karama tɛ depuis kunu fɔ bi o la kuma surunya bɛɛ la dɔrɔn a yɛrɛ ye dugawu kɛ Mali ye a ye dugawu kɛ Mali ye ka dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ ye an bi a fo fana na k'a fɔ Mali ni Côte d'Ivoire a bɛɛ jamana kelen de ye frontière ti kuranɛ kɔnɔ a ti hadisa la o dilala de mais Ala ka jɔnw bɛɛ fa ye Adama de ye u bɛɛ ba ye Hawawu ye o b'a yira ko an ye kelen ye ne kun ye a Sayada Sherif Ousmane Badanda Haidara Mali Silama diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Sayada Sherif Ousmane Badanda Haidara ka dantigɛliw ye min dɛmɛna ani conseil supérieur des imams de Côte d'Ivoire kozima a ma ɲɛmaaba cɛ ni o ye a Cheikh Bouakari Fofana ye ka bɛn ni ntɛnɛn avril kalo tile 3 ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ karamɔgɔ Haidara bɛ taama na ka ɲɛsin Kolowari jamana ma min daminɛna sibiri avril kalo tile gali an bɛ aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn nin kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen n dabɔkun de ye hali bi a bɛ se ka faamuyaw sɔrɔ taama in na a bila bɛ minɛn min kɔnɔ ni o ye dakun ye thème o ye silamaya ani sigiɲɔgɔnya l'islam et le vivre ensemble an sera ka minnu sɔrɔ o de ye ninnu ye ka bɔ an ka taamadenw juru la ni o ye Ustaz Mokhtar Bagayogo Buya Jagili Kulibali Ibrahima Kulibali ani Jakarija Dambele Kolowari dugukolo kan aw ni ce aw ka ɲamadali la a k'an bɛɛ kɛnɛ wɛrɛ kan inshallah Haidara dulu inte dulu gansa ye dulu kwanza nge Haidara dulu inte dulu gansa ye Bani dulu inte dulu kwanza ye Haidara dulu inte dulu gansa ye